إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. وأن حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه قال كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة يدركني فقلت يا رسول الله كنا في الجاهلية وشر فجانا الله بهذا الخير فهل بعد هذا الخير من شر؟ قال نعم. فقلت هل بعد ذلك شر من خير؟ قال نعم وفيه الدخن. قلت وما دخنه؟ قال قوم يتسنون بغير سنتي ويحدون بغير هدي تعرف منهم وتنكر وسيقوم فيهم رجال قلوبهم قلوب الشياطين في جثمان الإنس. فقلت يا رسول الله هل بعد ذلك لخير من شر؟ قال نعم دوات على أبواب جهنم من أجابهم إليها قذفوه فيها. قلت صفهم لنا. قال هم من جلدتنا ويتكلمون بألسنتنا. قلت فما تأمرني إن أدركني ذلك؟ قال تلجم جماعة المسلمين وإمامهم تسمع وتؤتي لأميرا وإن ضرب جهركا وأخذ مالكا فاسمع واتي. قلت وإن لم تكون لهم جماعة ولا إمام؟ قال فاعتزل تلك الفرق كلها ولو أنت أدب بأجل الشجرة حتى يدركك الموت وأنت على ذلك. رواه البخاري ومسلم. أمبي على التنو أمبي دميني على في أمبي أنيني على في akan kisi ka banyiro kuntoroma anan ka bara jugu nyalay jom min kanda mogote soro min bo fili nyalay jom min fana fili mogote soro min bo kanda ambe shereya bato fensite min ka bato cinya ni ala kelembe ute je nyogonte alala mbe shereya muhammadu alaka jondo alaka cidendo kisini nema baka no temina ka boy alaka jon mbe wosha kanke nyere kunya ni au anka siralanye masammi na korota lendo no temina ka boy Huzaifa ibn Yaman ciden ka sebado ako mugo to tumbe ciden yininka khaira dela kommi ale tumbe ciden yininka juguma dela juguma fana kanute de ko jugu kanute de na be sira ko jugu kana soro
o de ato ale tumbe ciide ñinin ka ko jugu la ka caya mogo to tumba ñinin ka hera de la mais ale tumbe ciide ñinin ka ko jugu de la juguman kanu fana te de pour a be se ka yere korosi ko jugu ni juguman ma cogo min a ko ale ko ciiden ma an fule an tun be jahiliya de la ani ko jugu be sani silamiya kana ala fule kana ni hera ye min ye silamiya ye ani limaniya an fula kono yala an be ni hera min kono ko jugu ba kofe a ciden ko ko jugu ba kofe a fule hera min kono ko jugu ba kofe ako ale ko yala o ko jugu fana hera bo kofe a ako o ko jugu fana hera bo kofe mais o hera sisi bala de ate comme hera jelendo hera sisi la madero ako o ale ko o sisi nya jumay ako mogo de bena ube sunna ni sunnawiye ne ka sunnate mununye ube tasira utanka tasirate mununye ube tabolo uta mununte ne ka tabolo nin ka kanda sirai ute sunna nin ka sunna mana uten ka teriga uta ne ka sira ute uluta wala yahduna bihadi ute tabolo nin ka tabolo uten ka tabolo fanata tarifu minhu tunkiru o mogo ube ko doke ko munu aw budo ko nun ko nunun ko ni kanye nunun ye herawde basite nununa me ube ko fana doke ko munu aw be ulu koniya ulu ye ko jugude de latula qur'ana ni sunna ubo ko suguke o mogo nyema bena ula nyema bu kono nyema munu shetani dusuku de bula hadamaden fari kolo kono balumo munna wakati bambe sinse nyema koka katugu nyema uko kato nyema uko ni silamaw de do nube salli an kana bo kama an kanu kele mun nambe sinsa ka ciden sinsira ka hadisa keme hadisa tanu ko de nati ala parce que bole nyema ko ni nyema keleli atena ni hera jamana ma atena ni hera dinama amani hada madun ka jiyan nyana ma amani hada madun ka dinama nyema kele amani de odi ato wati be ahli sunno li jama shebon tabinon ube bennen ba kade kanyema to na be salli mo kana kele de mo kana murta kama de mo kana to kamara shi uke akama ci den ka risu chaman nana la de famu balu do ba fo ko hadisa munun nana ko kattu nyema ko ni nyema ute utigu yangalon tegede huje fata bun yamani ka hadisa min fulani nyawde be aradduke utuguka ciden ko nyema be na ute sunnani ne ka sunna wuye ute kandani ne ka tabolo wuye ube ko doke abe ulufe ube ko doke abe uluko shetani dusuku de bula hadamarin fali kono ko be temeninka bangeli be temeninka an ka fama anta foku dafale no ko jugutu bolode mais shetani dusuku ko ni tegulu kono folo shetani dusuku o tegulu ko ni kono folo ube salli ube su hara do be tenen sunna lamsa sunna fila su bake u dafalenta de antu tananta fu dafalendo ambe dowde puye ala ku dafa ala kambe dafa kuma be yoromi u keleli mankan fitini geleya fitini anna wuli an na nyana famaw nodo an kan janto la de
faamaw ye population de ka baara ye kun an ka baara kɛtaw de b'an kan kama takununa yuwalla alaykum population a bɛ cogo min ala b'o de faama di aw ma n'an bɛ faama ɲuman fɛ an fana bɛ yɛlɛma de inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim degun ni gɛlɛya min bɛ hadamaden kan ala y'a da i kan ni sababu min ye ni e de ma yɛlɛma ka bɔ o sababu la gɛlɛya min bɛ ka degun min bɛ ka tɛ yɛlɛma koyi an ka junubuw de b'an ka koyi o de y'a to salafu don dɔ la u y'a ɲininka ko minɛnw sɔngɔ gɛlɛyara dɛ balo gɛlɛyara minɛnw sɔngɔ gɛlɛyara a ko ikhfaduha bil istighfar a ko a ye minɛnw sɔngɔ nɔgɔya ni ala yafa deli ye parce que junubu de y'a to ni minɛnw sɔngɔ gɛlɛyara u nana salafu dɔ ma mɔgɔ ɲumanw tɛmɛnen ko minɛnw sɔngɔ gɛlɛyara dɛ a ko a y'u nɔgɔya ni ala yafa deli ye astaghfirullah fo ani yafa deli ni tubu a ye minɛnw sɔngɔ nɔgɔya ni o ye an ka sagi ka taa laman balimaw karamɔgɔ jugu ni faamu bali minnu bɛ hadamadenw trompe k'ala su k'aw bila faamaw ma u tɛ foyi kan ni nkalon tɛ u je fataburu yamani ka hadisa de fure ciden ka kumaw de fule Bukhari ni Muslim kɔnɔ setani dusuku b'u la hadamaden n farikolo kɔnɔ u je fataburu yamani ko ciden ma aha ko yala ni hera sisilama min fule nin ye juguma b'o fana kɔfɛ ya ako duwatu ala abwabi jahannama ako weleli kelaw bena ulu be jahannama dinga dadela mani ajabahum ilayha qajafuhu fiha nube mugo wele katamina ayu jabi doro ubaw fili jahannama kono weleli kelaw bena ube jahannama dinga dadela ube mugo wele katamina isonna ma doro ubaw fili jahannama kono o ye ni mɔgɔw dɔw bɛ weleli kɛ ka taa musirikiya ma mɔgɔw dɔw bɛ weleli kɛ ka taa bidiya ma mɔgɔw dɔw bɛ weleli kɛ musow ni wali cɛw ka ɲagami mɔgɔw dɔw bɛ weleli kɛ ka taa musow ka hijabu bɔ mɔgɔw ka dɔ weleli ye mun ye ka mɔgɔw lasuku bila marasinw na ni faama kelenw ani ka bɔ faama kɔntoro la nin bɛɛ welelikɛla n'a bɛ jahanama dinga da la ciden ko wa wele ka taa min na a y'o jaabi dɔrɔn u b'aw fili jahannaba kɔnɔ u je fatabulu yamani ko ciden ma a ko nin welelikɛla jugu minnu bɛ jahannaba dinga da la o man kutu ɲɛ mɔgɔ sugu minnu de n bɛ se k'i yɛrɛ kɔlɔsi ma cogo min a ko mɔgɔ wɛrɛw tɛ o humu min jelidatina an ɲɔgɔnna hadamadenw de don wa yatakallamuna bi alsinatina an bɛ kuma minnu fɔ an bɛ kuma ni nɛn min ye u bɛ kuma ni o nɛn de n'u fana bɛ kuma u bɛ kuranna ayaw de fɔ u bɛ hadisaw de fɔ u bɛ arabukanw de fɔ mais ni e ma kalan i ma diina faamu i mi ka tawhidi faamu i mi ka akida faamu n'u ye aya fɔ e fana b'a fɔ ko a fana ye kuranna kolo de fɔ dɛ n'a ye hadisa dɔ fɔ ten dɔrɔn i b'a fɔ a fana ye hadisa de fɔ dɛ n'a ye arabukan fɔ ten dɔrɔn i b'a fɔ a fana ye arabukan de fɔ k'a sɔrɔ a ye min fɔ sababa tɛ e de faamulen tɛ sinon a ye min fɔ sababa tɛ a ko an ɲɔgɔnna hadamadenw de don u bɛ kuma ni an nɛn de an bɛ kuranna kelen min fɔ u b'o de fɔ an bɛ hadisa kelen minnu fɔ u b'o de fɔ arabukan kelen min n'an b'o fɔ de u b'o de fɔ mais welelikɛlaw de don n'u bɛ jahannaba dinga da la u y'i wele ka taa min na i y'u jaabi dɔrɔn u bɛ fili jahannaba kɔnɔ Huzaifa ibn Yamani a ko ciden ma sallallahu alaihi wasallam a ko n kibariya bon ni ne ni welelikɛla jugu sugu n'an bɛnna wagati la n kan ka mun kɛ a ko a ma taljamu jama'atal muslimina wa imamahum a ko ni welelikɛla jugu bɛnna wagati min silamaw jama ani ɲɛma min b'u la e ka fara olu kan ka to olu kɔ e bɛ jamana min kɔnɔ silamaw jama kulu min bɛ ani faama mun bi kun na e ka fara olu jama kan i ka to olu kɔ kana bɔ olu kɔ dɛ kana bɔ olu ka jama la dɛ
ibe jamana min kono silama munun be nyema min bu kunna kafara wuluka ikato wuluko tasma'u wa tutila amira lamelike nyema min be ikatugu nyema inko wa in daraba jaharakan wa khaja malaka hari ni nyema in bagara ema abagara ima ki bugo ikola ki ka halala nafolo bosu ila e kana kelede abe kuma min fo e kallame ka ke abi ewa yunya maryamina e koke fo ala soso de ni fama yunya marani ala soso la ite ala soso inke mi akorote ikabwa ko ka telefona de ite tuga ko ala soso indela mi ayi yunya marani ko daga le mununye ibe tuga ko ulula mi ite tuga ko ala soso indela ako fasman wa atia ako nyema ka kuma lame ikatugu nyema ko hari na yibugu kola kika halala nafolo mina balmu mo munu be hada madaw lasu fitnala silama jamana kono farafin jamana kono nubu bila marashi bambalini fama kelela o do ba nyanyini anyanyini de kafere de nyini kube ni hadisa ulaf koni hadisa utechiyai ube ubafo koni hadisa ukante anka fama uma nindi ngo bato la hari ciden ka hadisa be bala ima yoro do be ciden yere sapute nindi ngo bato la munum banna ciden ka hadisa mo yoro do be ciden yere sapute ka baka hadisa uma ka hadisa sahalun la nyini kubu laf ni hadisa be boarni muslimu de kono de hari na yibugo yikola kika halala nafulu mina tuwa ko e kana buwa ko a ifama munu fana fule fana mo be wulu kama munna kon ningele yara umasheka ni nyanabo mimbo nyanabo o yetubude ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون مبجا منجا مبدون كفن غيا ألا يوفنيو ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا ألا كن ندقوا مغو تنكرا نو لمنانين علي وسرناني علما نو نيامراني من يوياك نو فتنيا كبو من يوياتوي لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض sankaba barikantum ba dayele kanauma kaduguma kolo barikat dayele kanauma namba fi jamana in kadiya sanji nyuman kana dun ka faka sabati minaw songo kan noya an kalli manani alay an ka tubi mushrikiya bambali mimbe jamana in kono an ka tubi ka bola bidiya bambali mimbe nin jamana in kono an ka tubi ka bola ciren ka sunna koniya mimbe nin jamana in kono an ko de dabila ka ciiden ka sunna kanu ka tabolo kanu mogo nyuman temeno ba fo lude masalafu salihu tabina ni tabina saybaw tabina nin jama kulu saba ulu ye munun ke sirayni tabolo ya ani unyana ma yana cogo medina kono fo anka sode ma anko de kanu metana site jamana kam mogo chamala ni ote ka fo salafu salihu ube salafiya mogo nyuma temeno ka tabolo tana sini ewa uma foyi ko jamana ka mo chama ma foyi ko ni ote aw be hera soro chogodi gele ya munum banka fama doro nonte ko population nyere no bade bala namba fe jamana in kan no ya kambe tubi katala made ambe limaniya de ambe sira alanya de ala ya nyamre ni min nyambo de ke ala ya fatanya min nambo toy ala ko ni dugu mo tunyon ninke ne ala be sankaba da barikat da yele kanoma hera sankaba hera mba da yele kana uma duguma kulo hera mba da yele kana uma akome uyenne ala de galontiga ya ne ala fana yu minanu ka bara juguye wala an ka duwude ke de gummi be jamana ka tora munu be jamana ka fitina munu be jamana kono basigi baliya munu be jamana kono hakili sigi baliya munu be jamana kono afura foro folo ye munye ka tubi kata alama kala ya fadeli fulana duwawu
an ka duwawu de kɛ ala bɛ yɛlɛma dɔ jamana in kɔnɔ cogo min ani ala bɛ faamaw ɲa k'u d'an ma cogo min k'u danga tɛ dɛ k'u kɛlɛ tɛ dɛ o t'a sodiso ye ni jamana gɛlɛyara n'a ko bɛ wuli ka faama kɛlɛ de o bɛ dɔ fara gɛlɛya de kan jolibɔ de bɛ na lahɔrɔma tan ala ye hɔrɔma ta minnu ka hɔrɔma bɛ bɔ u kan wali muso tigɛ de bɛ na kafiru bɛ ɲagami an cɛ la sunyali de bɛ kɛ binkali de bɛ kɛ jamana bɛ jani de a yɔrɔ ɲumanw bɛ jani de o bɛ dɔ de fara gɛlɛya kan Ali Hasan al-Basri ko faama tɔɲalikɛla ka tɔɲali ye ala ka jangakata de a ko ala ka jangakata fana bɛ kunbɛn ni a b'a kunbɛn ni tuubu ni ala yafa deli de n'a ko a bɛ ala ka jangakata kunbɛn ni bamuri a ko o de ka jugu n'a bɛɛ Ali Hasan al-Basri y'o de fɔ dɛ a ko faama jugu ye ala ka jangakata de aw kan a b'a kunbɛn ni tuubu de ye ani astaghfirullah fɔ a ko min ni ala aw ko ala ye jangakata min bila aw kan ni faama jugu ye ni aw ka bɔ ɲɔni ni bamuru de a ko o de ka jugu n'a bɛɛ ye o de ka jugu n'a bɛɛ ye jamanadenw kan faama ko in faamu a y'a faamu ko ɲuman la sinon a ka jamanaw tɛ basigi dɛ a tɛ taa ɲɛ a tɛ basigi n'a ma to ciden ka hadisaw kɔ a ma to kuranɛ ayaw kɔ salafu saliw ka taabolo ni jamana in ma to a kɔ an tɛ bɔ nɔgɔ la dɛ an tɛ taa ɲɛ an tɛ ɲɛ sɔrɔ an yɛrɛ la fana mɔgɔ o mɔgɔ alimamina karamɔgɔ bɛ weleli kɛ ka taa nin marasiw ni faama kɛlɛ ma u b'a fɔ olu de ma duwatul fitna duwatu ala abwabi jahannama fitina welelikɛlaw de don u bɛ jahannama dingɛ da de la a y'u jaabi dɔrɔn u b'aw fili jahannama kɔnɔ jamanadenw an ka sagi ka taa ala ma an ka waaju an ka taasi an ka miiri an ka sagi ka taa ala ma dɛ ni ye nin fo fana dɔw b'a fɔ an ka hakɛw dɔn an b'an ka hakɛ sɔrɔ cogo u b'a kɛ k'an ka hakɛ tiɲɛ ciden ye nin bɛ ba a ko faamaw ka hakɛ min bɛ aw kan aw k'u ka hakɛ d'u ma washalullahu allazi lakum aw ka hakɛ min bɛ faamaw kan a ka ala deli ala b'o d'a ma cogo min ciden ka tisa sahalen da ye nin ye cɛbaw y'a ɲininka de ni an ni faamaw bɛnna wagati la olu bɛ u ka hakɛ ɲini anw fɛ an b'u ka hakɛ d'u ma mais olu tɛ anw ka hakɛ di an ka mun kɛ ciden ko aw ka olu ka hakɛ d'u ma aw ta a ye ala deli ala b'a ta di aw ma cogo min aw bɛ ala de deli ala ka t'aw d'a ma k'u kɛlɛ tɛ o ciden ye nin bɛ fɔ an ka sabali balimaw an ka sabali gɛlɛyaw kɔrɔ gɛlɛya kɔfɛla de ye nɔgɔya ye sabali kɔfɛla de ye hɛrɛ ye an ka sabali an ka muɲu tora minnu bɛ jamana kɔnɔ an ka sabali kɔrɔ an ka muɲu kɔrɔ dɔw b'a fɔ ka sabali ila mata an bɛ sabali ka taa wagati juma mɔgɔ bɛ se ci bɛ kɛ sabali la ma ciden ko hatta talqawni ila hawdi ka sabali faama jugu kɔrɔ ciden y'a dan kɛ mun ye lahara a ko ye sabaliw kɔrɔ de fo ka tin kun bɛ ɲɔgɔn ɲan ka kɔ la qiyama hatta talqawni ila hawdi sabali dan y'o de fo qiyama ciden y'o de fɔ nye dan t'a la dɛ an ka ala de deli ala ka yɛlɛma nati ka faama ɲuman nati mais aw b'a fɔ ko a b'a jakɔ ɲuni ka bɔ ka cogo min o de ka jugu n'a bɛɛ ye a bɛ sabali de dante sabali in fana la ciden ma dankala ni lahara tɛ a ye sabali u kɔrɔ fo a kin kun bɛ ɲɔgɔnya nka kɔ la qiyama wala an ka sabali ولا بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفاني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فقال حذيفة وإن لم تكن
وإن لم تكونوا لهم جماعة ولا إمام فقال فاتجل تلك الفرق كلها وكما هجيب فتبر يمان كوتشيدي eko ninin chugunana silama jama anu kafama nkafara uluka na yasuru nebe yoromi silama jama kulute nu damana fama bula mbe munke ewa chiden ko ibe yoromi na beye fitina jama de ima bo fitina jama imbela hari ni beta kungo konona de la kata shigi iri do koro kaminani nyunye fok sayaki soro o chogola kana fara fitina jama kade ni silama ko ni jama te ni nyema bula ebe jama mina be fitina jama damana nyema yere tula silama jama yere te ima bo fitina jama imbela ikata kungo konona la ikele ikata sigi iri judo kore fo sayaki soro ikana fara fitina jama ka balman ni hadisa bayade ni hadisa ni karamu nyuma ye ni hadisa nu sigira kan ni hadisa fo ka sarahu ho misiru kono a population be ta fanni na fando yere la de me karamu yere de bake ka population bila fitina la do wato ala bu wabi jahannama ni wole kala no be jahannama dinga dala o de farafin jamano beke fitina silama jamana fitina min ba kono abe karamugo jugu abe fitina karamugo abe karamugo munum be jahannaba dinga dala ni ci da nyufo uye silama jamana beke fitina e kafara fin jamana beke fitina e nim fama kele u chama mba fofana ko an kambe an ba fe ka jamana ke silama ka sariya de tige nu ye jamana nyema ya soro dongo do be koda mugo ka fara sini urume ma minda mugo ka Ali ibn Abi Talib yodef aku be waleli ke ube kelela ko nkambe sariya de mambe sariya nyini de akonu ye nyema ya soro dongodo ube koda mugoka farashi kafirin urumi kafiru te uminda mugoka mbe ala delela ka jamana kisire ala ka jamana tanga anka faamo ala ka hakilin manduma ala ka limana filu diskun kono ala ka alnya serenya filu diskun kono silamiya kanu ala ka do kono silama demeli ala ka do kono ka silama gasi tanga ka koloshi ala ko o ke o mogoye ku ke silamiya matarfa bagana jo bagay jamana kono ala ka nu deme jamana basigila ube sinya minna ube sege na ala ka nu deme ala ka nu sabati ala ka nu deme amma fo ka sigi mim ka jo mimbaru ka fama tanu nimi amma ko munun fana ke ka tanu noye salafu maso fana made kana mugo tanu ka majamu ni jogoye atake ka min fana te me kana fama danga de anya fuya sinya joli fama danga fana te sariya kono sunnate mugo site fama danga kanani ni bidia mugo te ewa fama ka fama yere boye ka kele ka boye ka fale fama wurela saratu de bola fo aka ke kafiri de aka kafiri aka jeya nugo tala ate salli akera kafiri jele nugote minna o yere ni sheba uye de ci den ko fama sugude aka boy o yere na sheba uye abeshe kale boy ka fama nyuman bila nola mimbe kiritige ni sariya minne alete kele dolite bo fitina te wuli asarati yode aka kafiriya jera be nugotala ate salli ube kafira jele abuke nugote kafiriya minna ni aw ko aka fale fana be se kale boye kanani fama nyuma min kanyini aye obaw bolo koro aya ale takata bila ka sokono doro abe nimbila aka biro kono abe kontina ka barala fitina te wuli jolite bo ka fama wuli ci de nya sarti ke nuna beta durula o te se ka foko tuba kono abeta sarti durula me o shima sabati nim fama wula fitina karamo be wuli dolo ewa fama munun ko fora nununte nunye tonyere kala nununte kiri tigani fenye ala ye minjige e yere bi ka bombo sijju e ye kiri tigani fenye ala ye minjige ya e ka fini fufulem fulay no fatali ka ba kuru fula kofe e ye kiri tigani fenye ala ye minjige ya etilelenti ka muso ni nyogonche e ye kiri tigani fenye ala ye minjige ya etilelenti idew ni nyogonche
e kiri tigɛ ni fɛn ye ala ye min jigiya e bɛ galon tigɛ e wo wale nafolo taraki la e bɛ janfa la e ye kiri tigɛ ni fɛn ye ala ye min jigiya a tɛ sabali a ka don mɛn ala ka hakili ɲuman di jamanadenw ma dɔrɔn ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين